Burundi président ale ko k'ale sigalen do ka yira k'a fɔ ni Faransi de tɛ CEDEAO kɔni korona suruku ka kɛ Niger kɔni kan. Seware Gao a yira k'a fɔ ko banbagatu kɔni ye yen sira kɔni tigɛ. Semasi ma olu ye communiqué kɛ ka yira k'a fɔ ko min ye ni lakanabaliya an ka jamana kɔnɔ ko an ka autorité ni cɛ marifatigiw ka sigi ka fɔ kɛ. Banɲagara a yira k'a fɔ ko banbagati wale dɔ kɔni kɛra ye ni maa caman kɔni bɔnɛra ani la. An balimaw a bisimila an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ o bɛ tali kɛ Niger kɔni coup d'état kan. A yira k'a fɔ ko coup d'état in kɔni tɛmɛnen min ye CEDEAO ye olu kanto ka yira k'a fɔ ko ni Mohamed Bazoum kɔni ma segin a sigiyɔrɔ la ko olu kɔni bɛna intervention militaire kɔni kɛ ko bila ka taa Niger walasa Bazoum bɛ se ka sigi a sigiyɔrɔ la cogoya min na. O hukumu kɔnɔna la min ye Union africaine ye olu kɔni ye ɲɔgɔn ye ba dɔ kɛ n'o yɛrɛ kɛra arabado uti kalo tile 15. O ɲɔgɔn ye senfɛ min ye Union africaine ye olu y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO ka ni laɲini ko olu kɔni tɛ jɛnɛ ye olu tɛ fɛ min ye intervention militaire a ka taa kɛ Niger sabula ko n'a kɛra Niger kɔlɔlɔ caman kɔni bɛ sɔrɔ a ko kɔnɔna la. Hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ tuma min na CEDEAO kɔni ye nin waleya in kɔni fɔ ko u bɛna intervention militaire kɛ Mali ani ni Burkina olu bɔra ka sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ Niger kɔni dɛmɛ nin ko in na. Ni CEDEAO ko a bɛna intervention militaire kɔni kɛ olu fana b'u ka finitigiw bila ka taa Niger kaw kɔni dɛmɛ. Union africaine ka kuma kɔnɔna la ko CEDEAO ka nin waleya in olu bɛ nin waleya in kɔ wa nin waleya in kɔni tɛ kɛ ni jamana in kɔni kan. O senfɛ ni ɲɔgɔn ye ba in tɛmɛnen min ye Burundi kɔni jamana kun n'ale tɔgɔ ye Evariste Ndayishimiye ale ka kuma dɔ fɔra teleso kɔni na a ka kuma in kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ale sigalen don ko Faransi de kɔni bɛ ka CEDEAO kɔni jukɔrɔmatindi nin ko in na sabula ko n'a y'a jateminɛ kɛ ko an tɛ 20e siècle kɔni na wagati min na ni Faransi kɔni kun ko min ni Afrique jamana bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ wuli k'i jɔ k'a fɔ ko awɔ nka an bɛ tile min na ko bi Afrique jamanaw yɛrɛ b'u baara kɛ n'u yɛrɛ ka hakilina ye o hukumu kɔnɔna la ni an y'a ta k'a lajɛ Faransi sen bɛ nin ko in na sabula ale kɔni bɛ ka CEDEAO kɔni jukɔrɔmatinti a ka waleya in kɔni senfɛ ko sabula ɲɔgɔn ye ba ninnu kɔni hukumu kɔnɔna la jamana 15 min bɛ CEDEAO la ko jamana minnu sɔnna ni intervention militaire ma ko o jamana damadɔni n'o ye Sénégal, Côte d'Ivoire, Nigeria, Benin ale ni Ghana ye ko o senfɛ olu kɔni ye ci bila Nations Unies kɔni secrétariat ma o kɔni ma ka yira k'a fɔ ko u kana na sɔn ka mandat kɔni di CEDEAO ma u ka taa ni intervention militaire kɔni kɛ Niger. A ka kuma kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko ni intervention militaire kɛra a bɛna ni kɔlɔlɔba ye ka lase farafinna jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali, Niger ale ni Burkina kɔni fan fɛ. Ko wa ko an bɛ gɛlɛya min na k'o ye lakanabaliya ni jamana ninnu kɔni kan ko fɛɛrɛ kan ka kɛ walasa lakanabaliya kɔni bɛ se ka taa ka bɔ yen wa min ye intervention militaire ye ko o kɔni place kɔni tɛ yen nɔ nka ko hali bi kumaɲɔgɔnya bɛ ka kɛ Union africaine ale ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka intervention militaire ko in kɔni dabila cogoya min na nka CEDEAO y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ kumaɲɔgɔnya Niger kɔni coup d'état kɛlaw kɔni fɛ nka min y'o ka yira k'a fɔ ko olu kɔni k'u ka intervention militaire ko in kɔni dabila pewu ko olu kɔni tɛna sɔn o ma fɔlɔ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen ko lakanabaliya hukumu kɔnɔna la an b'a kun ɲɛsin Mali cɛmancɛ yan ma a yirala k'a fɔ ko Gao ale ni Seware kɔni cɛla la ko banbagatu kɔni kelen don ka yen sira kɔni tigɛ. Ayiwa sibiri min kun ye uti kalo tile 19 ye ko nɛgɛ kanɲɛ 8 kɔnɔna la sɔgɔmada fɛ maaw bɔra ka témoignage kɛ ka yira k'a fɔ ko Douentza ni Gao kɔni fanfɛla la ko banbagatu ye sira tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dala ale ni Boni fanfɛ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni ye mobili minnu bɔra Douentza ko o mobili ninnu bɛɛ laseginna u kun ɲɛsin Gao de kɔni kan wa marchandise de kɔni kun bɛ ni mobili ninnu kɔnɔna la ko banbagatu o mobili ninnu bɛɛ lasegin wa ka yira k'a fɔ ko maa tɛ don maa tɛ bɔ nin sira kɔfɔlen in kɔni kan. Ayiwa an b'a ladɔnniya ka yira k'a fɔ tuma min na nin siratigɛ in kɔni bɛ ka kɛ banbagatuw fɛ ale bɛna waleya min na ni bɛri kan kɔni minɛli an ka finitigiw bolo n'o o kɛra kɛlɛba ye sema mɔgɔw ni an ka finitigiw fɛn fɛ o de hukumu kɔnɔna la maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko olu kɔni dara la kɛrɛnkɛrɛn k'a fɔ ko sema mɔgɔw kɔni ni cɛ marifatigiw kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ani wagati in kɔni na sabula u bɛ ka nin waleya in kɛ de walasa an ka finitigiw kana taa se nin kan kɔnɔna ninnu kɔni na nka an bɛ wagati min na ko bi min ye an ka gouvernement mɔgɔw ye olu kɔni ma bɔ ka communiqué kɛ a ko kan nka an kɔni bɛ wagati min na ko bi sira in kɔni tigɛlen don wa hakilina jiginna ko min ye nin sira kelen ye ale yɛrɛ kɔni delila ka tɛmɛ ni banbagati ninnu kɔni fɛ ka semaine damadɔni kɛ nka min ye kumaɲɔgɔnya ye dugulamɔgɔw yɛrɛ ni banbagati ninnu ɲɔgɔn cɛ ko sira in sera ka bila nka an ka autorité mɔgɔw kɔni ma wuli ka communiqué kɛ wa u ma baaraw kɔni boloda walasa ka taa ni sira in kɔni bila nka ni min bɔra la an n'o dɔw tulo kan an ka don nataw kɔni kibaruya kɔni na. Ayiwa hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko semasi maaw ko olu ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na ko bi min ye gouvernement ye ko u ni cɛ marifatigi ninnu ka sigi ka kuma walasa dɔ bɛ se ka bɔ lakanabaliya la cogo min an ka jamana kɔnɔna la.
ayiwa kibara mun sera ma ko ɲala ulu yɛrɛ na ka fɔ ko uti kalo tile 16 kɔnɔna la ko semasi maaw kɔni ye communiqué kɛ communiqué mun kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ ko ulu kɔni bɛ fɛ gouvernement ale ni cɛ marifatigi minnu bɛ an ka jamana camancɛ yan fan ni kɔrɔnfɛ yan fan fɛ k'u ka sigi ka kuma walasa lakanabaliya bɛ se ka dabila an ka jamana kɔnɔ cogoya min na semasi ale ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ yen nɔ n'u ulu kɔni tɔgɔ ye la coordination des mouvements associations et sympathisants de l'imam Mamadou Dicko n'u ulu ye jɛkulu ye minnu bɛ baara kɛ ni imam Mamadou Dicko yɛrɛ kɔni hakilina ye ulu ye ni communiqué in bɔ ko n'an y'a ta k'a lajɛ an bɛ wagati min na bi Mali camancɛ yan fan fɛ fo ka taa bila a kɔrɔnfɛ yan fan fɛ min ye banbagati wale o kɔni ɲɔ ɲalen don ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ dɛ o senfɛ olu kɔni y'a jateminɛ k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔni tɛ a ɲɛ ye ko an bɛ wagati min na bi Mali ani cɛ marifatigi ninnu kan ka sigi ka kuma de walasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na walasa lakanabaliya a bɛ se ka dabila cogoya min na ko n'an y'a ta k'a lajɛ ko camancɛ yan fan fɛ maaw kɔni bɛ ka jeni maaw ka sow bɛ ka jeni maaw ka balow bɛ ka jeni u ka baganw bɛ ka suɲɛ wa u yɛrɛ bɛ ka faga ani maa caman bɛ k'i ka minɛn ta ka bɔ u sigiyɔrɔ la ko ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'o ye ko min man kan tɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la ko ka taa ni imam Mamadou kɔni hakilina ye ani olu yɛrɛ fana hakilina ye ko olu kɔni bɛ fɛ gouvernement ale ni cɛ marifatigi ninnu ka sigi ka kuma walasa fɔ ka bɛn ka se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ni lakanabaliya in bɛ se ka taga bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ka fɔ hali bi lakanabaliya kɔni hukumu kɔnɔna la yaro ni ale bɛ Banɲagara mara la ko banbagati wale dɔ kɔni kɛra ye ni maa 20 kɔ kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura ayiwa kibara minnu sera ma ulu y'a yira na k'a fɔ ko min kun ye uti kalo tile 18 kɔnɔna ye ko banbagati wale dɔ kɔni kɛra yaro fan fɛ o banbagati wale la a yirala k'a fɔ ko ni ye banbagatikɛlaw ye k'u taara taa don ni dugu kofɔlen na ko maa 20 kɔ de kɔni bɛ yen nɔ ko u kɔni jenina o kɔfɛ u taara taa don min ye u ka sow ye an'u ka jiginniw kɔni na hali bi o kunnafoni sɛbɛn kɔnɔna la tuguni a yirala k'a fɔ ko hali u ka kɛnɛyaso min kɔni jɔlen bɛ yen k'u taara tasuma don yen yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni na nka an bɛ wagati min na ko bi min kɔni ye Mali gouvernement olu kɔni ma bɔ ka communiqué olu kɔni ma bɔ ka sɛbɛn bɔ ka yira k'a fɔ ko ni waleya in kɔni kɛra wa u ma yira k'a fɔ fana maa minnu bɛ yen nɔ olu kɔni fatura olu kɔni m'o fɔ nka min ye bɔlɔlɔw sanfɛla ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Musa Mara ni ale yɛrɛ kɔni ye Mali premier ministre kɔrɔ dɔ ye ale bɔra ka yira k'a fɔ a ka page sanfɛ ko ka kasibila kɛ Banɲagara kɔni maraw ye ko ka yira k'a fɔ ko ni maa hakɛya in kɔni fatura a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko don o don Banɲagarakaw kɔni nin tɔɔrɔlen don wa damatɛmɛ wale kɔni bɛ ka k'u la ko ye ko mun man ka tɛ ka bɛn wa ko ale bɛ nin ko in kɔni contrôle kɔnɔna la hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ nin bɛ kɛ nin waleya in kɔni siɲɛ filala ye nin kalo in kɔnɔ ka ɲɛsin Banɲagara fanfɛla ma sabula min kun ye uti kalo tile 5 ye Bɔcɔ fanfɛ a yira k'a fɔ ko maa 10 kɔ de kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni fatura ka sababu kɛ banbagati wale kɔni ye wa maa minnu bɛ ka nin waleya kɛ maa yɛrɛ t'u si dɔn sabula u bɛ nin waleya ninnu kɛ de ka tila ka boli nka ni min ye an ka autorité maaw ye n'u kɔni kumara a ko kan ka sɛbɛn laban min bɔ ka yira k'a fɔ nin waleya in kɛra yɔrɔ min ani maa hakɛya min kɔni fatura an b'o fɔ aw ye an ka kibaruya nataw la ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan